ومبالموني سالبا كالو تلتان فلو من فلنيني على كالنا يقرآن كنو والفجر والليالي أسري على قرآن كنو يذكروا اسم الله على ما رجعهم من بهيمة الأنعام على كالنا يقرآن كنو كايرا فيمبا ودرو على قالي كالني تلتان bo buna basini bun kasiru ko tileta ala kallanyini saliba kalo tileta folo ala ko fara wayzikuru isma allah fi ayami malumati uka ala to fo tilawla tilemunun donendo buna bas ko tile donen waye saliba kalo tileta folo hadisan abdullah ibn abbas bolo ako ciiden ko ma min ayami al amalu salihu fihinna ahabbu ila allah min hajil ayam قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا الرجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء عبد الله بن عباس قال ساكو تشيدن كو تيلو سيته تيلمونو ni bara nyuma kadi alaye o tilew kono ka saliba kalo tile tan folo bo sebo ko chide mahar jihad wala kasirala ako har jihad wala kasirala foni mogo min bora na kayire kunya na kan na folo kata jarula ani foi masal hadisana na abdullah ibn umar bolo hadisana na jabir ibn abdullah bolo ako chiden ko afdal ayami dunya ayamul asr ko chiden ko jinya tilewula tile munun kausa kateme jinya tilew beka alafe ko ni oye ni saliba kolo tile tan folo tilewude ulude kabo kateme jinya tilaw beka balma ni mo mi nyenna fila salli bakalo tiletan fulu min fulu ni nyen ube yesunki akono uye saragati ke akono akausa sungalo talaba tilaw ka baranyumay salli bakalo tiletan fulu kausa sungalo talaba tilawye parce que ciden de ko tile suide te jinya kono tile munu baranyuma kadi alaye kono kanin tiletan fulu bo abe hadisa wore la jinya tile munun kausa alafe tile munun kausa alafe kateme jinya tile ubeka we saliba kalo tile tamfolode me sungalo talaba fana su gulu kausa saliba kalo tile tamfolo suye parce que sungalo talaba su letel qadri bo fana la asu kausa saliba kalo tile tamfolo suye me saliba kalo tile tamfolo baranyumaw o kausa sungalo tile talaba baranyumaw ye donc nin ka famu mogo bolo donc nan ko bara nyumon qur'ana kalam bala zikru bala sallu bala sum bala saragati bo bala ka hinna fantawna o bede be bara nyumon kono ewa asuf na kadi mogo minye de pitile folo fokata arafa do iba besu ibe kononto imbesu parce que donna bara nyumon kono bara nyuma de yesunye bo sunyere bara nyuma fule hada madembe bara nyuma ke ala ko iba ki yere de fosu kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajjihim bihi ala ko hadisi lo qursiya kono ako hada madembe bara nyuma ke iba be ki yere fosu o be kenne ala de bi sarala donc sun ka chaya akono hadisa yere nana ala Sheikh Albani hadisa isa ko ci de nyere yasu أن هنيدة ابن خالد أن امراته أنباج أجواد النبي صلى الله عليه وسلم قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم 9 ذي الحجة ويوم أسراء وثلاثة أيام من كل شهر وثلاثة أيام من كل شهر وأول الاثنين من الشهر والخميس نين حديث أبي داود كنو البانية الله صحا كوتشيدن كفرموسو دوكو ko ciden tumbe nin kalo ni saliba kalo tile tanfolo ko ciden tumbe kononto imbesu atumbe kononto imbesu abe jomina tanna atumbasu kalo tile saba atumbasu kalo tenen folo ana ala musa folo ko ciden tumbusu donc hadisa albaniya saha ko ciden yere tumbe nin kalo kononto tile kononto ko atumba besu kata folo fo kata arafa do wo domi nka sunka gela kono katema beka fana oye arafa donye cide nyinin kara arafa don sunema akwa be sam fula baraji ya faiye sam min temena ani sam min bena wo adonna alhamdulillah ko arafa don juma nato de arafa juma nata juma min bena wo de arafa donye donc ni mo mi mashe ka hari e wa tosu fensu ato kono iki jija arafa don koni kanata kida ikosu bo asuni
hari ewa jurube mogo minna ibe se ka nin saliba kalo tile tan folo sun hari ni jurubi la cogoya fula bala na kadiye min kanyi saliba kalo tile tan folo min fule ni juru munun bi la asuni ka juru saranganiya ye ibe tile tan folo in ka suni fana baraji so asu ni ka juru saranganiya ye tellement que ni tile tan folo in fana ayi soro sun fana la o yo fana baraji soro parce que ciden ko ki soro sun de la doro donc ni an ganiya ni ka juru saray ibe juru saray ka juru sarala saliba kalo tile tan folo baraji min fora sun baraji min fora iyo fana soro ni ko fana mbin ka juru tonna mba ganiya ni saliba kalo tile tan folo baraji fana ye adagare ka su ka juru to ila ko fe be ka juru sara ni be dagara ye mi anyuma ye minye angani ka juru sara ina baraji fula imbe soro juru sara binna ka boyka donc minye saliba kalo tile tan folo suni o fana soro la ewo mimbe fo kono fana ewa kabaru ka chaya kono jikru ka chaya kono Abdullah ibn Umar ka hadisa nana ma min ayami a'jamu inda Allahi wala ahabba ni riwayat dola wala ahabbu ilayhi al-amalu salihu fihinna min hadhihi al-ayam al-asr فاكسروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد عبد الله بن عمر كحديثنا حديثين ابي داود كنا مسند الامام احمد ko ciden ko tile site tile munun kabbo alafe ani tile munu bara nyuma kanyi kono bara nyuma kadi alaye u kono ka salli bakalo tile tan folo bo ayilla ila la fo chaya u kono akallahu akbar fo chaya u kono akal alhamdulillah fo li chaya u kono donc subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ikan nunu fo kachaya ani takbiru ba kono depuis kalo jora depuis kata kunu kabaru be nin kalo kono itama todo ibi ka so kono ibe yoro uba fo takbir al mutlaq ni hakili jigina iba fo allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu uba fo ni takbir al mutlaq kata fo salli do ni salli kera tile saba min tugule mbala fo tile saba na tile kabbi nin kabaru be fo uba fo ni matte kibir al mutlaq takbir chogo were be uba fo takbir al mukhayyadu min be fo farda ko fe o bata arafadon sogoma arafadon fajri farlaw fana ko fe kabaru munum be fo o fana ba damina wala arafadon fajri takbir al mutlaq ani takbir al mukhayyadu o be faranyoka fo kata ni salli temina tile sabana fo kato o tile bi kabaru nunun be fo ni hakili jigina bo farraw fana ko fe ibi ka kabaru fo men nin kabaru ke cogo min be misiri chaman kono mogo kelen kam mikro mina jama ka fo ino fe ba fo takbir le jamai donc ni nye bidiay Sheikh Hamudi Tuwejiri aye irisala yire dilanin ka bidayira kitabu yire dilalen ben nin bidiyaka takbir le jamai kitabu dilalen baka abka bidiyaka donc kelen kam micro mina jama ka fo nofe o ye bidia de bede bi ka kabaru foni yere bede bi ka kabaru foni ya Abdullah ibn Umar ani Abu Hurairah nunun tumbe ta sugula ube kabaru fo nu ye kabaru fo sugumo ube nu yu ka kabaru mi hakili be jogu fana bu tafo do be derila keninye ko takbir li jama fenta la ko Abu Hurairah no Abdullah ibn Umar tumbe ta sugula uba fo mo ba fo no ay unu mo ma be ala de ko an ka fo nyogon fe unu mo ma be ala ulu tumbeta sugu de la ko ka kabari do fo ni mo hakili jigina fana yu ka kabaru fo ka umbe bla nyogona me utunte takbir le jama'i ke takbir le jama'i bidia de do kam mikro mina misiru kono be salli kene wala kelemba fo jama ba fo nofe o ye bidia de bede bi tafo irema awa muso hari ni awbe kalobola ni ibolo be jila kabaru be sekafo ni bolo be jila kabaru nunu be seka fo ibe ka kabaru fo daju koro ibe jikru fo awa jikru fo na le ka no be fo nendeka i tobili to ibe ka daga koro ibe tobili la ibe fini kola ibe seka jikru fo la ilaha illallah allahu akbar subhanallah alhamdulillah subhanallah bihamdi subhanallah alazim mo be seka nunu fo ibe tobili la ibe ewa fini kola ibe fi ngo fela nunu be seka fo o kan no nenka donc saliba kalo tilentam folo no mogo ka yafa nyogoma mogo ka dusukun fere nyogon koro mogo ka hinna nyogona an ka yafa nyogona an kan dusukun fere nyogon koro janko furu nyogoma fula muso do be ulunu ka chew ka kelete wala bara nini wakati sugute parce que beta penyini chefe min setai chew fona do be min se biye ni ewa ni sallu ni feuna
yuruwali biye she biye ka fingo fenki ka muso ikana bagluya kaka ikana bagluya kaka ika sheko kwa ibeshe ka min kai muso fana min sheti cheye kano nyina fe ni abe furuku ni kele ni dimini nyogon nani bilani nyogonche la yukallifu Allahu nafsan illa usaha alate nin karaba kabila fenna min sheta yede ala ko fattaqullaha masatatum donc be makara kelen kam makara ka nyogon makoto nin sali bakalo tiletam fulu min fulu ni nya kake herala kake nisonjala furu nyogoma fula nisonjale be nyogon koro e min nye furu keye min shebiye akika muso hari nama nyini fe na ya min nyini fe kona a shebi ya yuruwali akai i muso fana min seti i cheye i ko odo aye hari ni karasai ninke a muso karasai nindi a musoma ni a sedete e cheye i ko odo aye ni odo aye dro kelete furuku te donc ambe min fo ni yorola o yenni ndanya fo chogomi abe kuma yanka wakati yere taw